An balima Ondu TV lagɛbagaw an bɛ foli ne tɔn ni an b'a di aw ma k'a yira aw la fɛn min ye juma o juma ni heure sera aw ka fɛn min y'a ka débat sport ye ale kɛnɛ bɛ dayɛlɛ aw ye o débat kɔnɔna na fana an bɛ wele bila an ka cɛbaw ma minnu y'a dɔn k'a fɔ ko bɛ kan ka kobaw kɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ wele bila u ma u ka se ka na walawalali kɛ mɔgɔw ye cogo min na walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la bi ni Ala sɔnna ma an bɛ ka cɛba dɔ bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na yani ne k'a fɔ ko n b'a tɔgɔ fɔ n b'a dɔn ko ale yɛrɛ mɔgɔ tɔgɔ kan i yɛrɛ da kɔnɔ kuma dɔw la donc ale yɛrɛ de b'a dɔn a ye mɔgɔ min ye wa pour que aw ka se ka dɔn ale ye mɔgɔ min ye fo ale ka se k'a yɛrɛ fɔ aw ye cogo min na an balimakɛ i ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di basi foyi t'u la kɔri baasi la basi foyi tɛ i yɛrɛ dun alhamdulillah an bɛ Ala tanu an filɛlikɛ jɛmɔgɔ nin waati na u mago bɛ i tɔgɔ la e tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ Musa Jakite Musa Jakite e bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na ne bɛ bɔ Mali la Musa Jakite e bɛ bɔ Mali la n'i kɔni ko k'i bɔ Mali la bɛɛ kɔni b'a dɔn ko Mali ka bon ne bɛ bɔ Mali la Tomikɔrɔbugu e bɛ bɔ Tomikɔrɔbugu Musa Jakite an bɛ waati min na ko sisan e ye Tomikɔrɔbugu ka ye wa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fana k'e ye Tomikɔrɔbugu ka parce que n'i ko Tomikɔrɔbugu ka ban bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko e ye Mali fan min ye Musa nka an b'a dɔn ko i sigilen tɛ Tomikɔrɔbugu an bɛ waati min na ko sisan an b'a fɔ minnu ma ko tunkaranke e bɛ tunkarankɛya la jamana in kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ États-Unis jamana kan n'o ye Amérique jamana ye i bɛ yen nin waati kɔnɔna na nka Musa kun min na anw yɛrɛ ye e wele ka se yan o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye farikolo ɲɛnajɛ de ye farikolo ɲɛnajɛ n'i y'o fɔ ka ban bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a bɛ denmisɛnninw kofɔ a bɛ maakɔrɔbaw kofɔ farikolo ɲɛnajɛ Musa an y'a ye k'i nana dɛmɛba dɔ ta ka ɲɛsin fɛn min ye Mali farikolo ɲɛnajɛ ma i bɛ se k'i da don a la ka walawala an ye dɔɔnin wa problème t'a la n nana ka na dɛmɛ kɛ Mali denmisɛnninw ye basketteur b'o la ballontanna b'o la n nana ballon d'u ma n nana t-shirt d'u ma n nana samara d'u ma n nana crampon d'u ma fɛn caman wɛrɛ bɛ yen nɔ n kan ka minnu kɛ mun tɛ nin ye voilà Musa i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na n ko farikolo ɲɛnajɛ yala e bɛ ka dɔn ka domaine bɛɛ de la wa walima i bɛ ka kɛ sɛnɛndolantan na walima bololadolantan dɔrɔn de don bon ballontan dɔrɔn tɛ basket dɔrɔn tɛ n mana dɛmɛ fɛn fɛn sɔrɔ ka bɔ Amérique n bɛna n'a ye n ka jamana kɔnɔ ka na denmisɛnninw dɛmɛ bon ne seginna ne boxeur dɔ kan ka ɲɔgɔn ye ale fana bɛ fɛ ka na dɛmɛ kɛ denmisɛnninw ye ka boxe développer Mali kɔnɔ et puis pour que u bɛ se ka taa école la ka boxe kɛ cogo min na ballontan dɔrɔn tɛ basket dɔrɔn tɛ d'accord Musa o mana tɛmɛ ka bɔ yen yala an y'a dɔn kɔni ko fondation dɔ bɛ e yɛrɛ bolo n'an k'a ma ko lifting up of the world o kɔrɔ ye ka diɲɛ ta k'a yanga sanfɛ yala o fondation in o de bɛ ka dɛmɛ di e Musa ma k'a kɛ wa walima e Musa yɛrɛ bɛ ka nin bɔ i yɛrɛ wɔsi la k'a kɛ bon fondation yɛrɛ ne de ta ye ne de ye fondation créé bon ne bɛ dɛmɛ n bɛ matériel sɔrɔ mɔgɔw bolo mais mun y'a wari bɔ yɔrɔ ye n yɛrɛ de bɛ wari bɛɛ bɔ n yɛrɛ kun hali nana ni minɛn mun ye sisan nɔ n yɛrɛ de y'a bɛɛ wari bɔ n yɛrɛ kun k'a bila ka na pour que n bɛ se ka denmisɛnninw Mali denmisɛnninw dɛmɛ cogo min na u ka se yɔrɔ la an ma se yɔrɔ min na fondation in sigi kun y'o de ye Musa o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛn u ko u bɛ ka se yɔrɔ la aw ma se yɔrɔ min na donc o b'a yira k'a fɔ e Musa yɛrɛ tun ye farikolo ɲɛnajɛ kɛbaga ye wa ne tun bɛ ballon tan n sera Joliba Kadi fɛ bon n bɔra yan nɔ n taara Amérique n sera Red Bull denmisɛnninw fɛ ka entraînement kɛ professionnels fɛ ne Yuri Djorkaeff sera Red Bull la ne Omar Guevara sera Red Bull la bon n ma chance sɔrɔ papier ko ye n ka fɛn caman cɛ bon n ma se ka kɛ professionnel ye kosɛbɛ voilà bon n taara école mun fɛnɛ la n taara Saint-Bénédicte la ale ye école ba de ye Amérique américain ka capitaine dɔ bɛ yen Claudio Reyna ani Tabaramos olu bɛɛ taara Saint-Bénédicte de la ani J.R. Smith NBA la Cleveland ale taara Saint-Bénédicte la ani Tristan Thompson Cleveland ale fana taara Saint-Bénédicte de la donc i ye kalan kɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko Amérique NBA min bɛ yen donc o b'a yira k'a fɔ ko a NBA kɛbaga caman bɛ yen k'i n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn yala ala barika la n'u caman bɛ ɲɔgɔn dɔn ne ballontanna caman bɛ ɲɔgɔn dɔn bon n bɛ ka essayer ka u bɛɛ ɲɛsin cogo min na u bɛ se ka na Mali la cogo min na ka se ka Mali sport développer ka Mali yɛrɛ développer
Musa o kumakan o diyara n ye kosɛbɛ wa mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'i filɛ sisan b'a f'i ye nin bɛɛ lajɛlen kɔntanna i kɔrɔ sisan nka Musa an b'a lajɛ i nana ni dɛmɛ minnu ye ka bɔ États-Unis ka se ka na a dɛmɛ kɛ Mali kɔnɔ yan i ye dɛmɛ kɛ centre dɔ la n'an k'a ma ko CRB voilà an yɛrɛ bɔra ka ja ninnu lajɛ sisan a b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko Musa Jakite ko a ye fɛnba kɛ Mali la wa n b'a dɔn ŋaniya caman b'a kɔnɔ fana k'a kɛ hali bi an bɛ waati min ko sisan farikolo ɲɛnajɛ ta nasiraw la nka Musa an tɛ fari la dɛ an bɛ nin ɲininka tuguni Musa yala e nana ni dɛmɛ ninnu ye o yala mɔgɔw de y'a ɲini fɛ k'i ka na n'a ye wa walima i yɛrɛ de y'a hakilila bɔli i yɛrɛ la ka na bon mɔgɔ m'a ɲini ne fɛ ne ka na n'a ye bon depuis n bɛ se k'a fɔ depuis ne bɛ yan nɔ mɔgɔ dɛmɛ de ka di n ye bon n'i ye Africain ye n'i bɔra yan ka taa kɔfɛ a ma se mɔgɔ ka fɛn f'i ye k'i ka na Afrique dɛmɛ o kɔni ye tiɲɛ ye Africain i ma n'i jɔ ko ni ye miliyɔn sɔrɔ n bɛna Afrique dɛmɛ ne ka idée ye mun ye gouvernement dɔrɔn tɛ se ka Afrique bɔ nɔgɔ la jeunesse mɔgɔ mɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ k'i jija n'i bɛ na ka bɔ extérieur la hali n'a kɛra bɔnbɔnden kelen de ye jija i ka n'a di dɔw ma an k'u dɛmɛ an ma se yɔrɔ mun na u ka tɛmɛ o la an ka denmisɛnninw dege ɲɔgɔn dɛmɛ mentalité la u ka kɔrɔbaya n'a ye Afrique an mago b'o la pour que Afrique ka bɔ nɔgɔ la n'i ye mun dɛmɛ i b'a f'a ye i kɔntanna sisan i fana k'i jija n'i sera sanfɛ i ka segin ka na i ka dɔw dɛmɛ o de ye ne ka idée ye n bɛ se fɛn fɛn na n bɛ se k'a fɔ ne bɛ Amérique n tɛ yen kelen kama n bɛ n ka famille kama ani n teriw kama ani n kɛlen don ka Afrique don n ka projet la Musa nin hakilila n b'a f'i ye bɛɛ tɛ se ka nin hakilila sɔrɔ an b'a fɔ voilà an b'a fɔ bɛɛ tɛ se ka nin hakilila sɔrɔ ka sabu kɛ e filɛ ka nin miiriya min ta bamananw b'a fɔ ko su to a ɲɛ ko dɔn a bɛ taa min sɔrɔ a t'o dɔn mais a bɔra ka min to a kɔ a b'o kɔni dɔn donc o b'a jira k'a fɔ ko e hakili bɛ so la e ye fɛn sɔrɔ Amérique cogo cogo o m'a to ko e ka ɲinɛ faso kɔ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na e y'a bɔ i yɛrɛ la de ka na ni a ye nka o n'a ta o ta yala ni mɔgɔw fana sɔrɔla ka laɲini kɛ e Musa fɛ ko Musa tiɲɛ na nin centre bɛ anw fana bolo an bɛ fɛ i ka dɛmɛ don an ma yala o ko bɛ kɛ cogo di o ko bɛ kɛ cogo min na o ka nɔgɔn déjà ne dɔw kumara sisan nɔ fɛn tɛ n bolo ka di olu ma mais ni n seginna n bɛna jija ni n bɛ se ka mɔgɔ mɔgɔ dɛmɛ n bɛna ne dɛmɛ k'a d'i ma ni n ka numéro bɛ mun bolo o bɛ se ka n contacter ni n ka Facebook bɛ mun bolo o bɛ se ka n contacter n bɛ se ka n ka numéro to fɛnɛ ou bien n ka Facebook ni mɔgɔ bɛ dɛmɛ la i bɛ image ci ma partenaire bɛ yen nɔ n b'a yir'u la a bɛ komi Zeyi n nana dɔn kɛ Amadou Siyon ye ale ka centre ye Amadou bɛɛ b'a dɔn Amadou Siyon ninnu ye mun kɛ farikolo ɲɛnajɛ la quoi toujours i kana ni fɛn bɛ ne bolo ne ka na k'u dɛmɛ ne ka denmisɛnninw dɛmɛ voilà ale ye image ci ma n y'a yira partenaire la n nana bɔlɔn ni matériel dɔw don olu fana na voilà mɔgɔ bɛɛ ka kan ni mun ye contacter dɔrɔn ni n bɛ se ka fɛn fɛn kɛ n bɛ n seko kɛ Musa nin kuma ninnu n k'a f'i ye ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko e ta tɛ dɔrɔn k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ yira mɔgɔ la e b'i fɛ de ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ walasa farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ale bɛ se ka san sɔrɔ cogo jumɛn na Mali kɔnɔ hakaja denmisɛnninw fana wa i y'a fɔ i ka kumaw fana na ani i ka kumasenw fana na a b'a yira k'a fɔ ko denmisɛnninw hali u ka kalan yɛrɛ kɛ o ka di e Musa ye kosɛbɛ o tiɲɛ ne yɛrɛ ka ni n ka mɔgɔ dɛmɛ sisan nɔ a bɛ ko sisan n ka projet la bɔlɔntana denmisɛnnin ka daminɛ 15 ans 16 ans n bɛ se ka taa n'i ye Amérique ou bien basketteur 16 ans 15 ans n bɛ se ka taa n'i ye Amérique ni i forlen don baramɔgɔya tɛ ne t'a la parti pris t'a la ni mun forlen don n'i b'a mériter ne b'i ta n'i ka image n b'a yira olu la n'i diyara olu ye an b'an jija an bɛ taa n'i ye i ka kalan kɛ ka sport kɛ Afrique yɛrɛ Mali an mago b'olu la denmisɛnninw u k'a faamu bɔlɔntan 35 o ye bɔlɔntan bannen i ka diɲɛlatigɛ tɔ b'i ɲɛ siga t'a la u jija u ka kalan kɛ ani ka sport kɛ Musa o yɔrɔ ninnu vraiment i y'o yɔrɔnin min fɔ sisan n b'a dɔn bɔlɔntana caman bɛ yen bi ou bien n k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛla caman bɛ yen bi Mali kɔnɔ denmisɛnninw na a caman somɔgɔw ye dɛsɛbaatɔw ye i yɛrɛ bɔra ka nin yɔrɔ min fɔ n b'a dɔn nin bɛ diya caman ye sisan mɔgɔ bɛ k'i filɛ sisan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko ko nin ye mɔgɔ ye Mali kɔnɔ mɔgɔ kan k'u bolo fa maa min na ka sabu kɛ ka kuma fɔ ani ka waleya o fana tɛ kelen ye
nka n b'a dɔn e ta ne y'a fɔ dɔrɔn o y'a kɛlen ye donc an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi e kan ka dɛmɛ mɔgɔ kan ka gɛrɛ e la walasa a bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na mais Musa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ Mali farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ambition jumɛn bɛ e la ka ɲɛsin a ma. bon ambition min bɛ ne la ka ɲɛsin Mali farikolo ɲɛnajɛ ma an kana ne système kura ye mun t'a la denmisɛnninw bɛ se ka motiver cogo min na ka na ka sport kɛ ka u k'a dɔn k'u bɛ se k'u ka vie gagner sport la ka sɔrɔ u ma taa don ko kolon ni fɛn na voilà o ye ne hakilina ye ka ɲɛsin Mali farikolo ɲɛnajɛ ma bon ani n bɛ fɛ ka yɔrɔ mun fɛnɛ fɔ sport la Afrique mun b'an jɛ an ka sɔn leaderia ma ni mɔgɔ min bɛ se mun na génération na aw bɛ kɔrɔbaya sisan nɔ i b'a sɔrɔ dɔ fɔrilen don ne bɛɛ ye an k'o accepter ko nin fɔrilen don pour que k'a bila lɛzi la ale fɛnɛ a kana minnu b'a bila lɛzi la ka kɛ leader ye a kana a abuser a ka sɔn a fɛnɛ k'olu respecter Afrique o de b'an jɛ ni mun bɛ se an k'o accepter nin bɛ se k'o kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'an sɔnn'o ma sisan nɔ hali coupe du monde Afrique bɛ se ka taa. E ɲɛ b'o la. non ne ɲɛ b'o la. donc n'a fɔra ko e filɛ ka minnu fɔ sisan n'a fɔra k'e ka sin ka Mali yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ta bakurunba la e bɛ mun fɔ a kan Mali farikolo ɲɛnajɛ Afrique dɔrɔn tɛ mais Mali farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn e bɛ mun fɔ o kan o la parce que coupe du monde kɔfɛ sisan bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko Qatar 2022 kɔni an bɛ fɛ ka taa walasa Mali siɲɛ fɔlɔ kɔni an ka se ka taa Qatar 2022 la mais Mali farikolo ɲɛnajɛ la sisan e bɛ se ka mun fɔ a la généralement kɛrɛnkɛrɛnnenya sennadolanci yɛrɛ. bon Mali farikolo ɲɛnajɛ la ne bɛ se ka mun fɔ a la Mali an k'an bolo di ɲɔgɔn ma génération min b'an bolo sisan parce que t'i fɔra balontan kan talan bɛ denmisɛnninw na an ka denmisɛnninw fɔrilen don sisan ne bɛ mun fɔ mɔgɔw ye maliyɛn fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne bolo n'an bɛ se ka entraîneur ɲɛnama ta pour que k'a bila ni denmisɛnnin ninnu kunna génération min b'an bolo an kan ka se ka coupe d'Afrique ta balontan na an ka se ka taa coupe du monde na ka se fo ɲɛfɛ kosɛbɛ pourquoi pas ka coupe du monde yɛrɛ ta bon maliyɛn fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali cira sisan nɔ coupe d'Afrique la maliyɛn caman kumara a digira bɛɛ la a digira bɛɛ la a ma digi ne la kosɛbɛ a ma digi ne la kosɛbɛ et puis i ma kuma a kan kosɛbɛ parce que n bɛ fɛ a digira fɛn fɛn na an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka wari bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka na di président ma k'a fɔ ko nin wari de b'an bolo an bɛ fɛ i ka nin entraîneur de ta i bɛ se ka mun fara a kan ne pɛrɛnnen don k'a daminɛ n bɛ mɔgɔ ɲini fɛnɛ ka fara a kan. e pɛrɛnnen don ka entraîneur ka wari bɔ fɔlɔ k'a di. k'a di maliyɛn fɛn fɛn extérieur la fan o fan bɛɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan n bɛ partenaire wɛrɛw fɛnɛ ɲini minnu bɛ se ka dɔ fara a kan an b'a di président yɛrɛ ma k'a fɔ k'an mago bɛ entraîneur ba de la pour que nin génération in a kana kɛ génération tiɲɛni an bolo. non i ka nin hakili la nin kɔni nin sera a seyɔrɔ la ka ban nin sera a seyɔrɔ la ka ban Musa donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Musa yala an bɛ se k'a dɔn projet wɛrɛw bɛ e bolo min ni balontan domaine fana tɛ kelen ye tuguni wa. projet caman bɛ n bolo mun ni balontan domaine tɛ kelen bon sport la fɔlɔ n nakunba yɛrɛ fɔlɔ n nana basket kɛ terrain dayɛlɛ Welesebugu la Mali la yan Mali la Welesebugu la denmisɛnninw u tun bɛ jouer dugukolo jalan kan u ye image ci n ma ni image ta n y'a yira an ka partenaire la n ko a k'i jija a bɛ se ka nin denmisɛnninw ninnu dɛmɛ cogo min na parce que u bɛ ka jouer yɔrɔ min yɛrɛ la basket la i bɛ bana poussière bɛ se k'i bana kosɛbɛ matériel t'u bolo bon ne partenaire an kumara an ye dɔ kɛ kuma la u y'a accepter ka wari fanba di parce que u ma da la n'a bɛna kɛ ou bien n'a tɛna kɛ ne ko k'u bɛ se ka mun di u k'o di ne yɛrɛ y'a dafa an ye terrain dayɛlɛ sisan an bɛ ka peinture makɔnɔ dɔrɔn n'o nana an bɛ ouverture kɛ tile 2 in na ni Ala sɔnna bon ni n nana n bɛna dɛmɛ kɛ filaw ye minnu déplacera ka bɔ nord la n ka kan na forage dayɛlɛ yɔrɔ la mɔgɔ minnu mago bɛ ji la et puis n ka kan ka dɔn kɛ sɔrɔsi minnu tora guerre la Ala ka hinɛ u la olu denw n'u musow ye n ka kan ka dɔn di
joli b'a fiw ma ne ɲana fiw ma komi olu bɛ coup du Mali la. C'est vrai. Voilà, Coup du Mali. n kan ka dɔn di AS Police ma. Fɛn caman b'a la n bɛ se ka dɔn di yɔrɔ o yɔrɔ. Parce que n nana ni saki mun ye a bɛ 80 sac bɔ. N bɛna taa dɔn di denmisɛnninw minnu baramɔgɔ t'u la. N bɛ taa dɔn di yen nɔ. N bɛ se k'a di yɔrɔ o yɔrɔ. Ne komi n y'a f'i ye kuma daminɛ la cogo min na. Ne ta tɛ kuma ye. Ne bɛ n se kɛ Maliko la. Maliyɛnw yɛrɛ bɛna ye. Musa tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ lifting up of the world ka diɲɛ ta ka yanga sanfɛ a bɛ n'a fɔ tiɲɛna a tɔgɔ da kun bɛ a la nka n b'a dɔn i ye tɔgɔ in da hakilina dɔ kɔnɔna na walima de lifting up of the world i y'a da ni hakilina dɔ ye i bɛ se ka dɔɔni fɔ o kan. Bon, lifting of the world o tɔgɔ nana sira min fɛ parce que n ka dɛmɛ tɛ Afrique dɔrɔn ye n bɛ dɛmɛ kɛ hali Amérique n bɛ dɛmɛ kɛ sɛgɛnbagatɔ minnu bɛ yen n bɛ dɛmɛ kɛ école dɔw la Amérique ye n ka fondation n bɛ se ka taa n dɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ don nataw la n'u mago b'a la n bɛ n jija n bɛ se yen nɔ pour que ka mɔgɔw dɛmɛ. Donc o b'a yira ko farafin t'a la farajɛ t'a la. Siya bɛɛ i bɛ dɛmɛ kɛ siya sugu bɛɛ a ka ja adamadenya yɛrɛ dɛmɛ. Non Musa o kuma t'o kɔfɛ bilen. Musa an bɛ se k'a fɔ an ka baara an bɛ ɲini ka se a kuncɛ yɔrɔ la ka ban déjà mais o n'a ta o ta a tɛ se ka ɲɛ cogo si la fo i ka weleweleda kɛ maliyɛnw ye weleweledakan jumɛn b'i bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ kɛbagaw i bɛ weleweledakan jumɛn kɛ u ye ani ladilikan jumɛn i b'o di u ma ka sɔrɔ ka foli kɛ. Ok, ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye sport kan a mana kɛ sport ye ou bien fɛn wɛrɛ maliyɛn fɛn fɛn ɲɛ bɛ ne la sisan nɔ n bɛ ka kuma ni ne sera ka nin kɛ bɛɛ bɛ se k'a kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali bɔ nɔgɔ la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Afrique bɔ nɔgɔ la a kɛra sport ye a mana kɛ fɛn fɛn Afrique n'i y'a jateminɛ ni kuma diyara n na an man ka yɛlɛ yɛrɛ parce que fɛn ba de b'an ɲɛ an kan ka mun kɛ an ma s'o ma fɔlɔ i tɛ se ka na Afrique fɛn ba bɛ dɔ bolo dɔ bɛ ka tɛmɛ o la samara t'o sen na ne tɛ se k'o faamu ne ka projet la n bɛ ka fɛn dɔ fana jateminɛ n tɛ fɛ ka denmisɛnnin samara tɛ mun sen na tugun Mali la n bɛ ka projet daminɛ ne ye partenaire sɔrɔ n'u donna a la n'Ala sɔnna a projet bɛ avancer africain an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn respecter et puis an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka tɛmɛ ɲɔgɔn na adamaden ɲɛnama o ye ni sanga bɛ mɔgɔ min na a y'o to u kan ka sanga kɛ diɲɛlatigɛ an bɛɛ bɛ yan an bɛɛ bɛ seli an bɛɛ b'a dɔn an si to yɔrɔ tɛ yan ye diɲɛlatigɛ wagatinin kunkurunnin de ni mun ye sanga mun sɔrɔ dɔrɔn o t'o wo kɛ o tɛ foyi tiɲɛ so n'an yɛrɛ deg'o la sisan Afrique bɛ avancer wa Afrique de ye futur ye fɛnɛ Afrique bɛna diya. I ko Afrique ye futur ye fo ne yɛrɛ b'a ka Afrique yɛrɛ kɛlɛ ka diɲɛ mara sisan. N'Ala sɔnna. O tɛ dɛ ou bien i tɛ fɛ k'a fɔ o de kama. Diɲɛ yɛrɛ bɛna laban yan de. D'accord. Onde TV lajɛbagaw je pense que a ye faamuyali caman sɔrɔ Musa ka nin kumafɔli ninnu na nka Musa n b'a dɔn surnom dɔ b'i yɛrɛ la i bana k'o fɔ an ye dɛ. O surnom jumɛn ye? Musa a fɔ dɔw tɛ to k'a fɔ ma ko le vieux ou bien vieux. Non le vieux o cɛri yɛrɛ ka tɔgɔ dalen. O cɛri yɛrɛ ka tɔgɔ dalen. Cɛri yɛrɛ kelen kelen. Cɛri yɛrɛ kelen kelen. Donc o b'a yira ko i ni cɛri ninnu fana a ye fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon cɛri ni kuma diyara n na cɛri ye n terikɛ ye o teriya nana Serubilen ka connexion fɛ Serubilen tun bɛ vacances la New York ne Seru tun bɛ ɲɔgɔn fɛ so Seru ye cɛri wele ka n'a bila contact la parce que cɛri tun kan ka na Red Bull la pour que n'an nana an bɛ se ka ɲɔgɔn ye bi ka fɛnw jateminɛ ɲɔgɔn fɛ. O teriya nana o sira fɛ. D'accord donc cɛri de ye tɔgɔ in da i la. Cɛri de ye tɔgɔ in da i la. Donc o b'a yira ko i y'a dege bamanankan kɔni na. Bon non ne y'a sɔrɔ cɛri bɛ bamanankan mɛn cɛri terikɛ yɛrɛ ani mun kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ o ye maliyɛn ye o ye maraka ye o de ye cɛri dege bamanankan na Serubilen ye dɔ fara a kan bon ne fana ye fitinin fara a kan.
d'accord an n'a fɔ o ciri ma la ko a fana ye maliyɛn dɔ o tɛ sa o de ka d'a yɛrɛ ye. d'accord i bɛ se ka folikan min di filɛbagaw ma nin wagati kɔnɔna na. ok ne bɛ foli min bɛ ne bolo k'a fɔ n lajɛlibagaw ye u cɛ ni baraji an ka foli bɛ Undo TV mɔgɔw yɛrɛ ye Undo TV mɔgɔw a ye n wele nin plateau kan a diyara n ye a bonyara n ma hali bi ala k'aw ka baara ta ɲɛ ala aw yɛrɛ toujours aw yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ la parce que aw bɛ bɔ télé la aw bɛ lajɛ diɲɛ fan bɛɛ kosɛbɛ so toujours n ka projet la olu bɛɛ b'a la n bɛ se ka fɛn fɛn lase mɔgɔ ma parce que africain an bɛɛ mɔgɔ bɛ bɔ télé la kosɛbɛ pour que bɛɛ bɛ se ka an bɛɛ ye cogo bɛ se ka ɲɛ cogo min kosɛbɛ olu bɛɛ bɛ n ka projet la d'accord n ka foli bɛ maliyɛnw ye n ce mun baraji d'accord an balima Undo TV lajɛbagaw an bɛ foli ne tanu ni an b'a di aw ma fo y'a fɔ aw sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ yen nin waati la k'i sigilen bɛ ka anw lajɛ an y'a fɔ débat soir kɔnɔna na anw bɛ cɛbaw de wele ka musobaw wele minnu y'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ ka di olu ye u bɛ fɛ ka farikolo ɲɛnajɛ fana k'a dɛmɛ ka taga yan ka sanfɛ cogo min na an b'olu wele ka na an ka plateau kan bi ta kun tɛ mɔgɔ wɛrɛ o de ye Musa Jakite i n'a fɔ a yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'a bɛ Tomikɔrɔbugu mais bari a sigiyɔrɔ bɛn bɛ États-Unis ma nin wagati kɔnɔna na mais a yɛrɛ y'a fɔ a nana ka na dɛmɛ minnu kɛ Mali kɔnɔ a y'a da don caman na k'a fɔ wa minnu bɛ kɔfɛ ka na olu de ka ca a ye minnu kɛ kan donc ni Ala sɔnna ma Musa a ko a bɛ bɛɛ ka bila la anw fana TV Undo mɔgɔw fana b'a dɔn olu fana don na olu fana na wele bila Musa ma ka se ka dɛmɛba dɔn Undo ma kosɛbɛ donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ foli ne tɔn ni an b'a di aw ma an b'a fɔ aw ye ko a kan bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh shukran